Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nin waati na an bɛ radio Rabah FM lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, Bamakɔ a n'a lamini. Ka yira k'a fɔ nin an sigilen ye kunnafoni kɛnɛ kan. Bi bɛ tali kɛ tubabukalo tile 24 n'o ye le 24 5e mois 2023. Bisu in na min ye an ka karamɔgɔ ye Ashek Umaru Muazu Kulubali, ale bɛ radio Rabah FM sanfɛ ka fara radio caman kan ka daminɛ Kayi fo ka taa se Kidali ma radio 17. O bɛɛ lajɛlen golonselen bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na. O kɔfɛ min ye jamana caman ye farafinna kɔnɔ yan nɔ, Côte d'Ivoire, Burkina, Senegali, Niger, ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na. O kɔfɛ Europe kɔnɔ, Faransi, Espagne, Allemagne, Londres n'o ye Angleterre faaba ye bi, ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na fo ka taa se lamɛrikɛn jamana ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka cɛsiri la ani wulikajɔ. MTA maaw olu fana bɛ kɛnɛ kan nin waati in na fo ka taa se Facebook ma ani WhatsApp siraw, nin bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen bɛ. Min ye karamɔgɔ ye ale bɛ kumaso kɔnɔ ka ban, an bɛna kuma d'a ma nin waati in na inshallah ta'ala. Maa maa sɔgɔlen bɛ an na minnu b'a cɛri, an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye u ka cɛsiri la an'u ka wulikajɔ. Mana an bɛna kuma di karamɔgɔkɛ ma, falyatafaddal mashkur. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو أمانغ شيرا وكروكريا كافو أرما دي مانغا إيتي دا دولا فوي كليني بيان كانو كما فنا كرا علي ودي لا إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله محمد علي على كتشيدني سلام. كان أرما دون غلا دالي مسا نو يترون غلا مسا مي أرما ديني الله جاكت ما كدام بكا الله أكبر أرما دي دا kako antalinya akanya nama kanga hidaji kata fa na ko beda adam ne sangolo na dafeuna andugol na dafeuna nyana maw anita minuna wile kataw ani jigono ta fiya fetaw Allah akbar ni medra ala fe tiado asro adama din da wa bayitay o to dara ko ma kuma ere adama din dara ko e ka nyana ma ka kene baraka dalla tiado nganne mo no nemo no tisa danga adama do Allah akbar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni Allah akbar Muhammad nani wala duma inde kana di adama deni mo farajima farafima farajima farafima Allah akbar kajira seblanu man fu aw man jew aywa e kado ala dabe mel leja kata maka dabe to ko awdude sangolo na kono fe ndara aw kamo dugol na kono fe ndara aw bonya kamo aw kan nafa kamo jikono fe ani ji era o dara aw nafa kamo aw ka hera kamo Allah akbar fien ani femme fien fe da aw bonya kamo aw kamo go nyeni kamo aw ka hera kamo mune tora foy o masami yo betura koro o ko ya aw ruda sakauta ke barka dali Allah akbar illa liya'buduni illa liyashquni illa liyuhibbuni Allah akbar illa wa yaqtuluni illa wa yatlubuni mo naka de ni je ko kanga bonya jirana an feto dora ngo mo anga fa feto o mana amanga blede on gata anguru kera kuru fen wora nyefe ka mbulo dango
wala ma ka andere fa duguma o fenye fe ka bunya do mo ala ko aya ka bunya cedere wala ko jiri kuru ne kuru ablement afima ala femme sawona du ko la ani medara awde na fakam ko sawide wa tla ta turu lu ko ko fendo kaye ne da ke baye awye nyede nunda aw kamo aka naka bunya ce naka o yera majigi o yera fili dugumo o yera trefadi naka ngo ke fenye o ene ala klembe ode wa ka ngo kene de illa li ya'buduni on wati asro adama do be ka ala ni rodi farakuru mo jirikuru mo nega kuru mo dabe ngoro mo na fo mo jobato joso nga masangala ni rodi do akbar ala ko da ayne deli abe molo nyemi nga yayo barakada ayna kuru gara kuru aka baraka ni akbar on villa ko faraje ma farafifa an dara anduru fawroga kanga yira majigi anande foye ka ke olu nyefe ko mulu yanda bae ala ko wonon na fuye ku fil lasram akbar ngap may fone no yaay ngado afone bu yaay ana ma de bebe bu yaay ma ka fuye ci de ngi taw mo ma fo mo yini dogali ko bara ndiga de udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati mo wole kana de ma ka sramo ni ko doy kep ma do ni ke ci ko do ani ke yoro do afon be mo al hikma no ni baraje barabe ke to kaje hanna nyina akbar kep ma do ni ke yoro do ani ke ci ko do akbar mo ko bara ngete aywa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati an dakurayma ala tasubbu allazina yad'una min dunillahi aywa adama do mega fa ngorami mbato be ko ka kurgara kuru fa ngorami nyafe min ala tegele aywa on ni ma fe on dina fe o jala o kene on ne ga kuru o bo kuru fra kuru ala ko ma ga fa fa kanu ka jo doya ni jo doya dabo ko botu fe doya dabo o fana dimini ibn tasarani ala la o no kera ko mana de kera kala tigala we jo tala fa yasubullaha adwan bi ghairi ilmin on naka ne je ko wala ni gagarda bebu ya makono kado mi me ka fora bato min ala tagle ka don ne ede nana o wala nay ngamo ka foye ko amma nga fora bato ala tagle wona ta kana ta mai woni doale kana ta fani yada kana ta fani kabay afone bu yai o e mato kana tiki ko jonen de ni ko jonen ya tibo foy fe o jotala se masade kayni naga sebe aywa ay jiballa dabo kaka mo bu ya pa ko kaka na al jonen kanu ko bolu nen min ngadi mayo kadi may muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam amul maw muhammad nani ni wala nanye sama kelen de mena koy kamana ni rata mara ka faroka biduru rata mena ka faraka men kamana ni nga allahu akbar wa kele kamana ni biduru fenjama biduru ni ra ko koy mi ma ko ta duru re allahu akbar ya do ma do kara de kando alhamdulillah summa alhamdulillah wangan wati za aywa na fo mo nyele tle ko don tle ka ba ko tle allahu akbar ni bes na ka fo dogra kele gella ba tle ni wati bana tamashe muhammad yufo sallallahu alaihi wasallam allahu akbar warane ba fo mo honere ba wala ka wala za tiladu za la ko wati du bulere ro aw no yede kelen def la tesawate allahu akbar wala adiyati dabha ana bulu fo min bulu ba tom ngabo allahu akbar wal muriyati kada hawo bulu ba to sma charo de ko mo taw tale ya dai fa asarna bihi naqa allahu akbar allahu akbar wati sangale bi gasram venne muhammadu an ga sahabo fe soni falani nyame ka dugulo yera ka wati mi wala faminu mi ke ki ka do sangale sira bo ket lekele hal tletibe allahu akbar subhanallah muhammadu rasulullah min nu voye ado net na kay ka do ka fo mo sangala nguna nana foto e nefe awye ne mi chide allahu akbar tuzwal ard amina fo dugulo nañu o do to haddu sa akhbara ka barati dugulo ka o do akbar yoro ma ka yoro jen silge fon fana silge do mi to ka mega ye mo hori ka do bolo zira karna ka do bolo zira
nyebe nyebe nyona betlo be nyona ona nyora kanga tabo nyonyi ikado ka fo ala ren ne sabu yi adama do nyo chama so fara fara nyonga ateliya damo ado lawan ka bawo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam man man barka amo nyini ala sunna talafa ko jidi muhammad yi ay sengari toroni ma shiba min nguru an gamo ko re dine mi sabati ko ala solli muhammad ka ado anaka sahaba na so dungu ko re min aka minu ngara sena bulu aka nyama ya watila no lu yademe aka dagoni ngono salatu bi ko lu ye ala fe amani ala ko barka ko jidi ko no akbar mamunu bana yu seda muhammad sena no fogana se anga bimo no yanga chorbo minu ngira dina birgite bolo dabo yanga jabana nunga aywa ka sahaba nota ala kra sena bolo anada kanga bara minu ge jen fada na be jele fe ka usenu dana bolo bolo o ke ala kra bolo na se anada wala wala lu jen fada na be jele fe o ma korbo bu fo nuga koloshi nuga nahi ju nuga mun tak me faru allahu akbar ku ya famina mene ayanno bodre ajiri nukura aywa ajiri boyena ajiri ya bologo aka ay bar kolba kolom ngala barka dola allahu akbar aw me aw jiru de suma nabi aw ya tru ka soni anyeju ni sabalu ni ajulubi anani chalu ajiri barkala jelabat le maw na outlo ben nawa allahu akbar ne jelabat le ta chef o waranya bo belata allahu akbar ma ne man barka nyille ko muhammad fe muhammad ye anaka sahabo ye aywa anga ma gorba min gradi ne brigade ba dabaw ye salatu fana bolu ye unu che unu ka mudag faro unu che unu ka wala shi unu che unu ka nashiju allahu akbar fata do ale muslim ata da wali wala ko te ni jugu bi dangara ni sawu ne ke jugu ne ka fana ko sawu no wala sawu kele no ndaka dangarula fata do ale muslim ata da alaikum no lo kunda jotugo kuma so kratigo kuma so te titru ya ko allahu akbar so prajiti wani che na jitigo ala barka do al allahu akbar no kunda tete ga turu dugule dugu nu na da jamana nu ngono foi kunda nya ko kunda bole ko allahu akbar ko wole ma nga turuna foli otara buru fiaka otara aywa ko ndong laga tara allahu akbar bangara no mangani morgana no mangam yakballa akbal ala sunna talafi allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salat aywa hayya ala fala allahu akbar la ilaha ni ndakuri yai ne tarani ko mo fole mangai ne tarani ko buru mangai allahu akbar ne tarani ko dongel dai ko manga darani manganye manga marka me manganye allahu akbar setigala akarata boy yalla me bo wakrata ndara ngodo manga tarana nga dunu bangai ko mo foli tara ko buru fiega otunna ko dongli tara korana kala ngam yotata akbar selweli kam jorona allahu akbar alhamdulillah o manit leza afone tle kelima ko ma ditle allahu akbar ala kra ko na karate aywa silamo ikado ko fo o mando wajiye kono koy aywa ngay ba soro kisatu ka jawala je faji fe allahu akbar sabo ko ya rasul ko akra chugudi akol rabu tabi juga be an qillati ko rabu ko jala ko joyata koy nga ba soro foro ko do nitula de allahu akbar o ko ala ko chitu ga bara kono kono akra to hoyte o ne ala de be namara to do ko ci gonena ni ko mburo kira bulo salama nyemo bulo salama dono bulo ni ma ne muhammad de nganga na nyabu ye ngala ko mati chef lage o bagri tina umar tina ko mburo to na to wa ala ko muhammad ayo fana tike wo allahu akbar ma se shikare fango tama ko jira wala mine kam hor mando njila mina ko mele do kira ngara dere chando ka doni daw ko blanga barala o kana baraka ni to waje ko na ko mo ay imamul mahdi el imamul mahdi min kana me ala chando mama kana salamala aywa kana ne do ede mahdi chando mahdi be mahdi nyet masare min ga kana ni ko
ko tako kengere ko kana ka don do mo an ne kera mahdi do kira kana me ka kana be kana kono chando ha ko cheiza ona bo farisi wala akwaru akabara be mi mo silama nyeda furani ka je pe no bala ko be woy Allah akbar no digira ma do la kata ka ma imam minga fem ga ba ko kayo may bulu boka ko la ko Allah akbar ma amu mahdi ka wat dilan alhamdulillah sirbe aywa imam mahdi ko ala kara sallallahu alaihi wasallam o kadina on burgo tele mingara bien kono be ni boya te silama ka to jugu de bala fa bele jelebe ka do ka fo ma mi ndala kana silama nyera fura ala fe Allahu akbar kan no wala kasa ko mamu mano fe ko kasa ko ma be joshi ka be karne kasun mai chando ka mamadu kanu dina kanu ala kanu ko yakuba ya mo duskuna ko kura Allahu akbar o imam mahdi ga jama kulu afo de mo jama islami la ahmadiyya Allahu akbar ya fa bele jelebe o min mi maliko na bi atlo bol de gadda ko nyawla radio rabwa Allahu akbar kayro la de ni radio raw sogo mala chando asirbe bita sigli ko nyuma ne bola de Allahu akbar selte mena anga nyuma go fama kera chando ango fama ikado bitai Allahu akbar kengere le mbakoro chando ikado jama islami ahmadiyya na be je fandan nan bele jele febi chando Allahu akbar na be je fandan nan bele jele febi ikado ka fo asisiba o jeni aywa imam mahdi rani hadrat mirza ghulam ahmad Allahu akbar salam 1889 ay bare neminola chando ala ya wele aywa 1800 et 1908 chando 1908 8 kabe mekalo liman woro Allahu akbar Allahu akbar sayati jondo chando ama muhammadu to Allahu akbar atna jondo ble ko chando ni jonga nga to je kono bana baraka kamo Allahu akbar afo mo muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ibn abi talib او عبد الله ibn abi talib chando ibn amnata bin wahabi Allahu akbar onge ni siap mi damwendo akan norna ka barka Allahu akbar anak ala do chando ana nafa kamo o ko muhammad Allahu akbar sallam kiro lo fa zamandi nga mo to ko ba aywa o mana bege sigini tay may ba ko fe jumeñi aywa o imam mahdi ka do nga fo ala ya blakana muhammad ka dina yi anyara furale kamo ka no wala ayo boro ke chugula afo chugula ka jama kulu labe minu nganga o kwada o bara ina Allahu akbar fokata je fa bele gelebe chando ma kelen tle jule sa ma la kraere samu wana saba ayo de chide na Allahu akbar chando yala sara je fa be fe wa alla la kanyana ma ko no ay Allahu akbar ma bo ali hijazi zamana ba ara ka jamana da fa ta yoro shi ko chide andira mo aha minu le mena sanna ye kuna foni dolu mo kan yaw kuma olu do yu kwada jena ala krata alayhi sallallahu alaihi wasallam sayyidina abubakar sayyidina umar sayyidina uthman sayyidina ali Allahu akbar talha zubair ona nyonan ani afrumu saballu aywa munu ye torobele jenu wano fe o alamini akal latike kono anga jela ba ngono muhammadu nyono mada nyono tida Allahu akbar o muhammadu fatule jene siga muhammadu nota de Allahu akbar o nga alay kangarda ko cendo ni jekle chando ne nabo akado ne ra alay kle chugomi o chido bela jele bega chide min da kono o de flani ko Allahu akbar ni yale ko ka ba kale don ye chide be ko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallam o
o muhammadu rasulullahi na ka cidiya cide betta ba kono ko ma le kelen da fole bisinga be wasa ko da mi ja ko yanga anga ko la ilaha illa muhammadu rasulullahi musa rasulullahi isa rasulullahi dawda rasul kadaka qur'ana ko ayle man ya cide bela hale muhammadu ayra ko amana rasul ma unzila ilayhi min rabbikum kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi onga kelemi na beta bo kono o kono yo tawta ka ba be wasara Allahu akbar la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ni o fa ba e burama ta ye shaga ta ye sulman da yunu da bo e dawla ta faradre Allahu akbar abere ben ngono ani tlen noro bora ka ba dolo ni kalo wa be wa mena me be o tawa ay ma dolo ti bi kalo ti ko ta tira fo ku teku be sangolo lai ani tlen noro bora sa ko bebi kan noro tiya amina mi be no goma ka balu tatiye ko noro bi noro datu rasulullah sallam amana ngoro Allahu akbar saka turu ngoro do Allahu akbar hasira ti fenye aywa natiga masaka la tigatu na jariye ma kunandi no ma jaye ina yira faade Allahu akbar muhammadu rasulullah sallam masa mini mi modrum siraja munira kon Allahu akbar ala ko sahaba mo cendo muhammadu kandaya do bina koy Allahu akbar o do ana kashidre o do adu suna kashi aywa ngani bebe sayanene muhammadu rabina nene ko ayasi ko kada Allahu akbar وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإما أو قتلا انقلبتم على أعقابكم ala ko sabo mo honne ngoka akoy kado mo modu mi ma celani ki kado ka fo ci den no koy Allahu akbar ci de fargolo tigi do Allahu akbar ci de fargolo tigi mi aywa ni shunit lega fofo nyongo wonno wo fargolo nakata chando o ci de min ngona muhammad ki kado olu ye sayande na koy on muhammadu irata wati sira wati sira ka ba upma kera sanyira mo yo wala ma feno kera asababu yo ko na kwa dina na kwa na kwa bi bodina ko muhammadu sara akwa yo ka yera de sati mi zura masangala Allahu akbar ninga ngada ka ini suratu ala imran ko no aya keme ani binan nan hati musambe ale de ko lati ga ba wa ba kalamo ale de no fode Allahu akbar to non ala ka wati sira ni aye ni segi adaba momo zangala ya ni wele akbar fara kule sahaba bulu suratu nuru aya biduru anduruna chalo wa yasra alladil kai ti chalo ki ka do ni muhammadun dayana aw mu'minu akanato akanyamande de akanato duga du digi ndayande no kara dulangulo yede Allahu akbar ni dugu kara dugu digi tala wa kara dulangulo yede akara selema ka kede de Allahu akbar cedo muatse akina hon muhammadu nyanawo anga ya jeni robe de akana to nyamanda nyama akato nyamanda yana de Allahu akbar wa adallahu allazina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim ولا يمكن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم مما دخلوا في امنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون الله اكبر يراينا سوره نور ايه بدردنا على كو ني على بالله يرتا ونياتا كبا كوي او او مؤمن ما دما كلمنا لمنا يا ري ولا يما وكبر يما بالمنا غرو كي كارو ني على بالاتك نيمايا dutigiya jamanatigiya alimamiya alifaya o katto accamanjala Allahu akbar o bi sabata accamadre madam akol mene le mene ne nyekoro wa ka wole nyumon o tuguma kala mene na ki ka don mi kai no kera kun ako wa kuma na ikumi kiliyata mashe ba acela Allahu akbar no khalafa yayi Allahu akbar ala kiran no abla yayi ina nyama ya kon akono kera nera ala de dina bamba ka toduma de awmo mi dina jenze du ko ka fagada mo ka toduma de awmo nera de akawe ngama toduma de awmo Allahu akbar la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim
wala yumakkinana lahum dinahum alladhi tara lahum wa dina min ala jemeno e tidi nera ala bu sabati du ko wa Allahu akbar aw ye ko ni ka to ma daw wa ben jogoyna de Abu Bakri wana mina ala kira tarani khalifa ya dunia taraga da Abu Bakri ku murti ngara macam mangu wara koy Abu Bakri jwa joro la dugi joro la ke fo joro la dili joro la dili joro la masala ya deme minu murti rabe manga sumana ala ko tigi tigi imae amado murti ngara amado macam mangu wara pari pai cey ndaga borandala akbar kunna nga jogo numbe ga fuye koy adaga bole andala ni anyi ko be nga mafa asawati asaleta atman la fiara akbar o ay sa fo wadi da kro moy cey ndara ni wele da bo winu wele da fo ka fitne wuli gatu ala re akbar ko mo fana tu mo honno be ala ko salamo mi wara wa wati sara de ni khalifa ya aw ya jiya ko sabati accamanjala ha soro limaniya wala nyuma o ba ko ke wa wati ne koy saba wi jija akbar ka Bakri bla unya fe ala ko wa nyeme sadre Bakri wuli ki jo nafiku kafiru wolu minu ni utoro me ni Muhammad ka nyama e wa karina fo ikado bosa kutige me sade ati abe grina ben siyara da jibu betera aw kamade Bakri wuli mor ka barka kan noro uta ikawillo ni ala bide Allahu akbar wala yumakkina lahum dinahum tadallahu ufmana lombo labani na kedi ngona sa ala ko mi khalafa mi dina sabati chay kato lombo labana Allahu akbar aw joro leto na kedi ni khalifa ngam dakura anaka wuliga jo Allahu akbar moy kado ala yo ke boy karadre Allahu akbar Bakri wulla ki jo fitna be sumana Bakri tara aywa nya mune kira sabati kira jado sabati dama kira ay wala yubadala lahum min ba'da khawfi amna Allahu akbar ki kado sirango baw binana jara baw binana ngona tabe ala bino sirango ni ko toroba no metalo ko boy na reka se wala yubadala lahum min ba'da khawfi amna Allahu akbar nyama jokera na fi gumolla jado kafiru malola Abu Bakri mammewo o fana tara Allahu akbar silamo ko kuma fole mino angana ni flaja koy anga njija anga ma ini kawla Abu Bakri nona ambe ka koto tala ambe ka ko gadim sawnye ambe ka dutigu ye dudewne o ka dutu yala kara nona ana yo de ledu tanye madama ayo ke abbe ma kay yere e ngolo ye fodo kra sewnu bulo ye ka kelendo ngolo yala na demede sabo yu ke nyongo ko rakka sedna Umar ta chaw Allahu akbar Umar go jena koy wallahi jema ya jira salamo ko Umar al-Faruq hati Umar ibn al-Khattab Allahu akbar kuna kunye do fara sandainga akuna jebe mina koy Allahu akbar chemse da yiru samana jaga fari chela dili jado chemo ko maya yirla Allahu akbar da ko yakilina aywa sabo ya sawo ko indo koy Umar Fatra yo Usmanata Allahu akbar Usmana Fatra ya Ali tadre jado da ko yakilina ala ini ganga da ka fo amma ke chugo dine sinzi bakra adaya ka sambini de ala ko ndata cela foka kina fo choro walla kata kuma irata ka foka nye akanga bato mnu njira mwola ale kolo shite ko cheka ko kega nyeble di ati olanya fa ka jela ko ne ala toga Allahu akbar ma sama ka boje kono ka soro faro kolo dafale wallahi Muhammad tagrati sambi urani sama masangala ya wele Allahu akbar Muhammadu aywa salatu bi Allahu akbar salamu bi sallallahu alaihi wasallam يا ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعد ثاني ربي صل وسلم نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني ربي صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني
salatu bi ke choroba nyedre Allahu akbar. salatu bi ke noro tigi nyi Allahu akbar. salatu bi ke kiraw kanya mai wa salatu ala ko qur'ana kono abaraka na hera na noro be segi salatu ke bamo ko no hono tulalelo wala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahu akbar. subhanallah amono ko ingrata ala tilaydu ce inna allaha la yukhlifu al-mi'ada Allahu akbar. iladu me suratu nuru ayabidun durunana sabo ye amina ko ala yudeme Allahu akbar. akoni mam ye khalifatu sakiwi tay takiyire Aywa. ala ko فأولئك هم الفاسقون ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون الله أكبر idi tata dina ko de iya fasiki de Allahu akbar e jenyin na de iya fajiri o ma da ko yakena aywa ala maslamo ko bla fu kele ka tlonga nyama yala wona ma nyama ya tlalula ala ko waya ko du kayira la sade Allahu akbar ba minu men go matula surguna chamando la sade o ko ingirate koy kana salama era ka la fuka joya je kono ka salam akra ka ko da fona la gochi muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam kana la gochi qur'an mo kana la gochi se masangala era mo Allahu akbar salama ko ketanu fota fe ko chalo muhammad ngunana ahamina ala ne kamando ala ne kamando o be kan muhammad ma fu ala akade ngata udla koy ngay ala ko mati chef lage ana to taw ala ko muhammadu atitu ko ya la do min daw be mina chedo wuli aywa aliman mahdi nda ko yakalena imam mahdi no hadrat mirza ghulam ahmad alayhi salam ni magina hijra sawa kale ani kemafla ani biduru Allahu akbar ni wulula o konna ke flan bidurula o era bita se kiraw bi amra ala fel bushi to hagana no e binani ko o ba soro silama hira sira sawa kale ni keme sabana o ba me sade Allahu akbar o may ka noro bi di mo ala fe kay wuli chalo kay jotra wuli ka beni sawa kale ni keme na damene wala kan nasarakumullahu bi badri wa antum adilla hati odo ya sura jashini la gojibe islama oga musangala yu dema odo Allahu akbar badru do silama sile sawa kele ani kemen nani chalo o sange ma te shukile yawa o shutari nani kalo tletan nani shu ngo de noro me katebe kalo shubeka Allahu akbar o mo hodo aka dine ngono noro tigu minu nulu kanga na kono wo bina masaga latiga kono Allahu akbar noro tigi shitna noro tigi mimbo o de kalo tletan nani shuede Allahu akbar sama sile sa wakila ni kebe nani onge Allahu akbar kata badru yawa wa inna rasulallahi shamsun muniratu wa bada rasulillahi badrun wa kawu laga hina balola Allahu akbar yorok ngada ere sego balo wala ga hina ila Allahu akbar ali ka do barka amin cey jadi kawe masra wallahi wa inna rasulallahi shamsun muniratu wa bada rasulillahi badrun wa kawu كذلك في الدنيا نرى قانونه نجوم السماء تعبد إذا الشمس تغرب نجوم السماء تعبد إذا الشمس تغرب الله أكبر بالو على في قبر النور تشو بكفو تشو كفو يرلا ده هاي jadi ka masra fata sa dadu wallahi فلا والذي خلق السماء لأجله له مثلنا ولد إلى يوم يشر له مثلنا ولد إلى يوم يشر الله أكبر ما مدو أكوانيا تالا دي كيرا ينغوا لي تليدي وإن رسول الله الشمس منيرة أكو وني تليبنا أما يه كلو بيبوا on ga kalo la nyela
anyimi anyaka de ashubla mi nyaka de abe o tan nani de Allahu akbar. wa ba'da rasulillahi badrun wa kabu Allahu akbar. fala ra kula muhammadu mi yo isa akasoro ka ko muhammadu kunga anna la yere ko todi fala walladhi khalaqa as-samaa li ajlihi lahu mithluna wuludu ila yawmi yusharu Allahu akbar. ako nyengale masala masammi dalin nu nyaru da muhammadu kanu ana barka kamo Allahu akbar. fala walladhi khalaqa as-samaa li ajlihi sawol du go dara chem ngano ko mo ko nyengale sawol du go da ba mana o min ye nin da hono kono ko hi kado fo ta du kulo milinge ne gulamu ahmadu nyona dim sengena utiba muhammad ko fade a to ben nawa Allahu akbar. yen goni ya fade ngala kray Allahu i akbar. be mi ito aydi Allahu akbar. ya engalo digala ito aydi ya fane digala ito aydi Allahu akbar. ni mora chemin na kono en ya fade ngala kray itlo be da kurayna fala walladhi khalaqa as-samaa ala ajlihi lahu mithluna wuldun ila yawmi yusharu Yusharu. wa ka fo hal ne nyona table ma fendira tina go fa ba ay da ko ne nyono wuldo ne nyono de bisen genaw kamal genaw min mi fanyina fi bo fado mawla Yusharu. no muhammadu ka atwai kamal ngi Allahu akbar. min na nyina fi bo mawla je watin watu kono fi ka do oluti ba muhammadu ko fi fo ta se nyewuli mo Allahu akbar. na nyamina fa ala be do wuli ka jo bo bina fanyina fi bo je mawla ni ñoonaw ni fade nga yo la ilaha illa allah rasulullah dakura be bina fekun o imam mahdi e ka do bana ala ya abdullah baramina ayo wale Chado. qur'anu ako fara ko aya do wuli ala rati makle bo soma ba fota wala fa be do rafo safalola baga da sablana bino ngela mangalaki Aywa. o kama dunu boko mana aya do be qur'ana kono min ngulule do wule ka we kunna su man su kala go she qur'ana mo wala go shi ndara se masangala mo kadaka ngala hakili masi ko sebe Allahu akbar. atet menu noti na tayra do ko ma to kala mo o kama ko bi nyama bulu wala ma man na ko islamo do no bo ko jena ko nyamna bulu sakui sa nyamna ka ba jerte kalola dre aw be ka ne ma kata qur'ana mi mo aw ma do qur'ana kele kono ala ko ni fongo nyoyera qur'ana kono ko ala kande wa Allahu akbar. afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi la wajadu fi ikhtilafan kathira ako aw go kala ko durji katla kana fo ko qur'ana aya do fo ma nyong ala ko no kengera no yira kono kuma ka fo kuma ko kuma ka pawli no sura la qur'ana kono ala ko wone kande de onake mo woni sigile ka saba yire wata kono la yati libatul bin yadi wala min khalfi wala ko do no bawa atalo la yande Allahu akbar. filiwara jume min do bawa kunyo ke kusigi piya Aywa. ko na bela isa nyina wa sabe yo bitla kana ji kana ko la Allahu akbar. no kuma mo de kira la bay Aywa. wala mo ko do no bawa ngara kuma mi na kra dim sem kuma isa de aw ko na bela isa so bitla kana ko la mo ko nga ko mo de kira la bay man la ba chugo isa afot na la ba ka temaka kira usigi ne ko mo sale ko binawa Allahu akbar. na ala be ko nyina bo lay bitla kana mo tanya mi ne nyina Aywa. o maka coyo isa ina sura kadin masangala ko be ko aya blakana muhammadu nye muhammadu ko kata ka blakana Aywa. o isa wa boya bo bulo masangala wala ko Allahu akbar. ala ka dana baba ka de krashma shi blaka je wono fo ale Allahu akbar. salamo o ko muhammadu ka fasama dia mina bo fa dala o mo be mi Allahu akbar. aya ira mina dre ma ya du onge kuma yudu dre kuma fo ba du ni mi haglisi Wallahi. o kuma ni na aga mo boya be tarajila amake labani amake fasama die ble kana ga nyame ni ka sabla ka ta bar la chef la ko ko aka bara denja ka teme toka Chado. Allahu akbar. o mo ro famo wala mo ko ayni mla ka wata kono nde chendo edre o mo suratu maida aya ke ben tan worona wa ala ko e tugodi ala ko mo hodo moy ka fo nyabala de Aywa.
faraje ma fara fifa kado joba me ni bebe aka bado nyobe nu ka mo matike so haleluya Allahu akbar kirje fima na jema horu we wole minani ne alabi illa dunya ka fo akara nabila isa ko fa ta kalamo we ngalo nala ta kalamo akara sale ko Allahu akbar wa kiyama do manyi nga o jodo we ngalo ditige isa ibatu ba jema no fi mo fle o kira bele jele cela kira be cela isa de kelen wuli ka jomo ya kanaka masuli kanaka nye kira o tamati nye kon nyona filma ci soro o isa kuma fili de soro way wuli ibatu ba munu atwa iminu nye iblan nak ibatu fla ci mana jemo koy kote u kote koyde kote Allahu akbar o ibena nyi nga yalla ya fo ne suratul maida ayat man tan worona isa kono gone ba subhanaka subhanallah Allahu akbar ala ni ne bene kunga giye kono yawa ni ne ala ko wa fole yini Allahu akbar ni mbala mena ko sana itai ati daga ne isa ngake da ngune da vende ni ka daba dama ya wele ma fo Allahu akbar e ka yin galte da do yin gali ba fe ngalo jongalo digila je atwadi kiyama kenaka ya de o kuma no do wa do ni ngoma do wela ko Allahu akbar wona ma fo ko ngami ko ma qutu ila ma amatani bihi ani budula rabbi wa rabbakum ay ala bato wala ne isa da wala kele ya ala ne ka wala de lefle we ko ngode fo we rufle nyami ko de kibaru ni fo ngara do ngararo musangala ma kana asro ne sara kibaru wata shooting ni nganya maka ko nyami na yene saya ka ba e ala o kuma o kuntu alayhim shahidan no bishira jo kandu chelo mo fo batul dam mini ala te one sale ko fesa uyaminga ala ikume de nyina ma tigi ede se tigi o kuma na uyaminga ere ala bo do katmenega abeni uche ne isa sendala mulo tala asro ne sara waru shuti ni nyina ma ko nyamele wona ma ko dono bo yala op ma hawtini ayaw kala wa akbaru ngono fara muhammad de akafo jema e muso ka do ko ngolo me ka da kira sanu ma dala no la isa ka kwa yi ala ye abai ala ye ala ya wala qur'an de kono ne ngalo ngura min dara kira sanu maina annotebi anote sini ata kalamo aya sura sara ga kiya matu do ko dangene ga kamo ma wuli ka jo o kuma na kire ke fi mana je mo wuli ka jo ka fo isa ya fo isa bi jabin ni qur'an ko no de ala ma fo ka ke akbar o ngay ko mu ya ga ma ep memi falam ma to fi tani kunta antar ribani ala nguma ta dugula ngunde sino ko la ngunde nga furula ko ngunde kal wala e kilingoro kanen ni bona aywa uyo bara ina menade ma shooting nga nyama ka ko nyamina de asro sara in tuadde mo fayin ho baruga ni bu la jaba de e ga jondo ni ga nze dala mulu tala ko en tawfer la ni rabi afu mo ni be ko fe fona tisa afu mo ya to kana kada e afu mo sai ga mi nga gele ne se dala mulu tala isa ka ma flek yamadu muhammad nu fagu e ka jeze ngalo dra kira sanumona ala jonyu mana ko ya lay muhammad wa wol fe qur'an ko wala mo ko e dunu ba fi man jemo larabu ni randaw maga gaw misra kaw madne kaw e siri kaw ay dara ko dungoji qur'an du jibo bala ata munye filbay ni ngar morami o ngawte bashi masa ala ko kabina nyama bolo ko na nyana ko na nyama mi na nyana bo ka bo bla kana wona yo de ay lame kibaru لا تعرفون نكات سوف إلهنا تتلون فاذا بغير ماني الله أكبر لا تعرفون نكات سوف إلهنا تتلون ألفاظا بغير ماني الله أكبر akoy kado ka fo qur'ani akoro tame ka to koy awul rabu ya odon baw aba kala ka janay ngate koro do ala blede afuna ay duma numbe abdla ko nabila isa isa ka bla ka digi ay sabali nganda do mashide nda shido te baje nda ka shido o de ka jurmu taka afara bina nyama blo na tege ga masaga la tege na nyamina afara ni nyina boba na ko lame way lame daguna klena ona hode lalam nge meka silama soro do na ke meka nge bo mola ka be ayo wala ye fogata se alaka la yini mo akanga da yoromi ala ya wele Allahu akbar 1908 mekalot limon woro Allahu akbar
o kuma me kalo dola de aywa wa sangume do sebe koy 1908 1908 kana bla 2023 sanke mani sandan duru mashallah mashallah Allahu akbar sangume do sebe dre Allahu akbar o ngayla do nyira sirawa aywa doing 1908 me kalo la nga atle muga ni woro imam madi ni welela ala fe Allahu akbar o kuma san sebe kalo yere sebe koy nga doing abina fo don fla nyona bala je lefla onge mugan duru mugan woro bani ngara mugan woro onga sutralikum aywa o kera mugan wolo bla aywa aywa ndako ya kelena jama islami ahmadiya kono imam mari ga jama kulu sizile khalifa ya barka may faga mami ni ala ya ko surat nuru kono am binan biduru na nanyo fasa i kado ka fo mana mula muhammad yanis ka saya samo afana kangarda Allahu akbar masaine la dunia mula muhammad jimme galama kono mimme jimme jifle kono atete men gono ya kale ngabule de Allahu akbar ako ko ranega jien la tege atoni joya me sade nga sabo Allahu akbar matina meble de Allahu akbar donc no mando binana anya ju na bo do ana to yole yolla e ko mi shabana asraka dewndo o kira la ma besro o kira besro ko jama kulu to yole yolla dre Allahu akbar no mi ma to ko na muhammadu to o mo to ko ba wona ko muhammad taddo ando ya nyina de ahmad yaw Allahu akbar ngaya hakli sigi surat nuru aya be don durna sahabo ye barako kacco mi nu matlu nga nyama yala na fana ye otane ko fe ka do masala ka deme ati wa ko kade ala tele du jefi wala ho de ladiluke me kalo tle mon woro 1908 masaya weli wa ko fol ngara bole nyoy Allahu akbar sahabo tura yolo yolla nyejila hamina anan gadi Allahu akbar ala isma bwangu nadre amna mugo jeni ngama koroble ona nena bwana kono wa bana Allahu akbar sego be pambana fombe chando nando namba kama koro amba kishi yorla nena kabo nando namba kama koro ana kishi nena madre ala itara nombay kando filge lawa sego diga jaboy pati ma hakil wam no ko pay akon ndo sahaba yeniye uyol yoyla Allahu akbar o jigiti gara fodo yo majugu fo wallahi do ko aya masayre chado an ndo ko jugo adama de mo koy ika kanu ba minni akabo kanu febe na bo ala borala hati ko mari re mrubo ado ni cewo muhammadu sara mi ko lotike aka dugu Allahu akbar matumana mina abubakar na aya kala nanyo aye ngala kaba wa muhammadu rasul kare khalan min qabli rasul umar yo memge umar ajere la murutla la kabe Allahu akbar ko akere ngono aya njigina bide abubakar eni cegoy Allahu akbar ala ya shuda nga fe midigi mana ko shudal tin nya koy abubakar eni ce hasabu sabiti alaka troka bulisa konta sahaba do nyo cirone tra be nyama se ka komi do nyi sigile tra nyonga mo se ku dabo nyona fiu do jole tra to mo se ka sigi do fro ko guleru ka te tato Allahu akbar ngatuna abubakar nana wala walindi sahaba o fiya yu fili doni jala ni foka koro ala ya do abina neshi de koy foka kina fa hankli majigala jama sangala ya foka koro nya fuyeti koro Allahu akbar كنت سواد الناظر فامي علي الناظر من شابدك فليمت فعليك كنت آذر الله أكبر كنت سواد الناظر فامي علي ناظر من شابدك فليمت فعليك كنت آذر الله أكبر أكوي محمد أي الله أكبر
ma yɛrɛ tun bɛ min ka saya jɔrɔ o ye muhamadi de ye o ma ɲɛmani minɛn na o ye jeni bɛ jɛ n'o ye nka n'o kɔni sera ka kɛ ban a ko kira tɔw saya fɔ ko an ye man ca bada ka fali yamut isa ka sa dawda ka sulman ka ibrahim olu do ta saya bi jɔrɔ kɛ maa na wa nka muhamadi de tuma ka sa nka n'o kɔni sera ka ban isa saya fɔ ko dawda saya kira tɔw saya an mugo tolu la o man ca bada ka fali yamut fa ka kuntu hadiru min jɔrɔ tun bɛ hasan ibn o ye ta de dawda sulman isa o doga dine kana do wanya ha fi sahaba fuli o muhammad ne bolon utora ni bitame romi akbar bi hasan ibn sabir ga dongli foga me sahaba fo bitamata akbar kunta sawadal naziri wa mi alayka nazir man sha'a ba'daka falyakun fa alayka kuntu hadir chatara daguna kila khula muhammad tunamna ala ya wele me galot le mon woro Allahu akbar o kuma sahaba fana yu kay nyonga aywa kanyo hagli jigi wala mo ya ladi ala gara fatu do mi sahaba soro angana nyino ko de ako do mi na wanna bidre o kuma mi nganga ke o suran nuru aya ngedre anga nyonyi anga mulo di nyomo anga njija ka mulo famma kale na ko bla nyefe Allahu akbar ay sira ya bakale torba nyumangale ma hakli sila nyumangale ala de ya do mai ikadu shira lemwa anworo otle bene talo gone shubega kashila masangala dala ala amna kala filike ngaunga kala on be fiebe minga nyama ya ne ka barka anika latike anika herabo ka nyama ya kono ala ambeno ye sini boy sini gona amna kala filike on ye fiendo yanga kala ye fiendo mi mado wa ko de bebule de barkatiki wa men ma ye min ni ika latika nyuma barka nyuma abo ka nyama ya kono amado ni nyekele nga shuke shufe Clément wolo la shu koni Clément wolo la dugu jelesa kasro kana fili kala fili la minga ma chaira katame ma toka okara hadrat maulana hakim nuruddin Allahu akbar Allahu akbar اللي كرا خلفه فلاي اسكرا خلفه لا مكلوت لموا نولبلا واسر امام مهدي عليه السلام افر كل سنما اندالدو وكما له سلا امام مهدي كا وكسر كتا ادو akabru kono akara udala Allahu akbar Allahu akbar yata soy ni nyeda sanama nu ni noro tigi nu ndakurunya noro tigi nu de ala mi fendo ko kanga to je kono ndo ka boroda manga bo je kono ble ay mo onna ka sabo fle mun ko do zalama sangala nano ba pe na ulama muhammad alayhi salam onna ka sabo mun ndakurunya ni mo mi fo ala na fura fo ibishi ibu barakat ma re jakamo Allahu akbar ni yiti kulla le manabi kluboy koy ala yo oba foit nato wala Muhammad Tara inni amutu wala tamutu mahabbati yudara bi dhikrika fi turabi nidai subhanallah wala Muhammad Tara sahabu do nyejila Allahu akbar Otoma Nuruddin ale sella Imam Mahdi ka anya fo ci ko mi opma adara dayro la bala Allahu akbar o mun si la sa khalifa ya ma bo wéré no fe Allahu akbar opma khalifa ya atli folo ahmad ya kono o ye me kalot le mogani wolo la sa bakale keme konondo ani segi 1980 kalfa do volo Allahu akbar o de me kalot le wano lo Allahu akbar o kabo la misra ka kabo o lasa o doina ye 1980 kana 2023 sangeme ani sandanduru amari khalfa be kulo Allahu akbar o la dumi ni ala yota note atibo karla kan dana sero jugo ka chanyi Allah chando
ahmadu kashira afatu do sufe yani kata duguje jugu niso jara ka dunu woka do ka ala wele ala kana so ka bengoy kada khalifa no sabatira kula mon ko opmana he barka du ka kula ala kana du ka be fi ala fonyongo la tadana hajara ila qadeta o kashuke ala ko akan gele hajatu ni ndimina koy akbar silama kan nafa bendela jugu ay sabalisa akbar amene bena kelenga dugu jele fiya khalifa willa ka do wala ko waga de bu ko de ay ko kesa wolu de sabla dina bina cey la yumakkinana lahum dinahum alladhi tadallahu ala wadi fokoni khalifa ko ni ayu ajija yera majigi bem yera ka ma bay fo do jena ni do kanya ma yayi iko mi ka kelenga ko ka toke boloni se ala ko way ka do ma deme de akbar mi dina sabati du ko ka to ma damu wallahi kira yɛrɛ taale ka bɔ ye dɛ minnu aw lemɛnɛ na ni ala ka layidu de ye anw ye diɲɛ a y'a lafilɛ dɛ san 100 ani san 15 bi juguya tɛ yen min ma sira ahmadiyya la dabali tɛ yen n'o ma tigɛ a kama kɛnɛ ka jaraki tɛ yen n'o ma kɛ nka mun y'a se bi ma ala ko n den ka layidu tiɲɛ n'a ma damatɔ ala kɔni o tuma ka jira ahmadiyyaw la n'i y'a ye ko wo khalifa sange mani sandan duru soro kangara min dara qur'ano kono surat nuru la no yira majige nyoy ko to nyondala akbaru nyama mewdo kanga buya buya mi nganga nyesho ko to nyondala mi nganga to ya ala do mi nganga koyi akanga kuto tala chugumi ko mi seni bulu o beddu sku ka yamara bulu chugumi na ya kete ala ko sirango fe no binana wala yubadilana min ba'di khawfi amna akota ko jamande benade hati alfa flana tle ya ko da bana ko kadian amina biriku ci ka biride be moyo akbar ka dimisoni malangolo mbo ka faraguru ta ka shi kadian mo akbar Allahu akbar ko bi goni aywa wala ma hono ga duyi anna flengolo jika dangolo jibi Allahu akbar abir dengle natoyi wallahi musulmo du ko ki kado ka fo aw ya tafo ngamasa ikado ka fo akalla tikem be to de na soye kray aw utake boy nga subhanallah ala ni ma takla nyani wallahi fiye kolo na wuli aywa kaw talo kaw ko bara ci mbul chado kadian jole turay ona to ande fara ko law u te fara la koy oye khalfa kali kuma la sigira Allahu akbar kashido samwan duru chado bien kana do ala chorwa do dara u ka donna u ka famyala u ka korola u ka donna Allahu akbar ko ay karafili dimisani funa aya sigi babina dafiya Allahu akbar kan ma korba doni ba chorba utui Allah ko karafili dana ni aya sigi baba dafiya Allahu akbar kadimi ka tanu yirai ka taw sigi choko Allahu akbar ngani kuma ke kotido onge Allahu akbar nini ngengunde ati do ko barka be khalfa ya Allahu akbar ye nungu ye jamatu kono ma famel madana ma bawde Allahu akbar ja ala bidun la jarabini Allahu akbar ko dimisenu olu taro ka ko dimisebi ma ko wadde do ni na Allahu akbar jama sala shuraka Allahu akbar minu je opma ko korani to mula nu do mula opma na jama kulu do taru no fedre opmo yem mangaw jiji asi aka nuvle
babinu dafiye dimisa sanda samuganduru abisega muge doni balawa Allahu akbar. kuna foni balawa abe dodoma hati Allahu akbar. samuganduru ikado kafo baragatigi Allahu akbar. do tigi oni meka mangangolo chu teklenye olu tadu yedanga sanere ja Allahu akbar. dakuri yakelena dimisa samuganduru ye sam biduru ani fla dege khalfa Allahu akbar. amari yakono tafsiru mei na kuma tafsirul kabir ni anga tafsiru keto amala de taka akuna fani do tata amo krengele ni yere min danni don bo ru kono gwane do bende sur ka fo chena ni ye chen yal mam de salama baro ka fo ni ye chen ye o he doni tatale muslim mawduga khalifa miziga sandandur sama wandur ka to khalifa la o ka tafsiru de Allahu akbar. ka je don bo wele imam mahdi ala ya wele nga che fo me ko tre patisala Allahu akbar. onge ishubi abahu wala ya abahu o kama la kra ko yuladu yatawayu wajulullahu ko ni mahdi nana ikado ka fo ana musufuru Allahu akbar. wana desora dere de ko fole do ala krafe de ko fara ala krafe o de do koy Allahu akbar. da ko yakelena ma korba men no ko je krafe na formo la horu kari na fo ni ye ko bla jila bi ele ka bancho mi ne i ka do ko karati biira tawti ko do be fami Allahu akbar. ala ti do be duguna fakta Allahu akbar. u kara ko de ka yele kadim se sam wan duri Allahu akbar. o ka jaba kulbe jaa fandan nan bele ele fe Allahu akbar. al musrif al mawd hadrat mirza bashiruddin mahmud ahmad Allahu akbar. hati ala bi ko fadlullah minu ya fo ya yele la kara ko e jiyodu Allahu akbar. minga jama kulu tura o kara jona mi nay dire Allahu akbar. kele khalifa sabana Aywa. muslim mawdu ale na fatu 75 65 amade o farla nyoga ka kashi kajira ala sini zo ma amna kala filika boy Allahu akbar. setani on kala be fiendo yalla de bilke Allahu akbar. wele bargatigi Chalo. o masini Aywa. minga nyamaya ika barga anika deme Aywa. o bo no fe ala o ambe o mokoy on fiendo anga kala o fiendo ambi o fiendo o ya kala filiko gura hadarat mirza nasir ahmad hafizul quran Allahu akbar. اللي كلا شعر بتاعي وكان خلف سبنا Allahu akbar. jugu yani ka dugu jugu fana kashir ala dala pai ni zengon ala temenu na iyatu kwani ubena kilinga kana tuka be kilinga ni zengoi ho kada ka ikado kuma muda kono andi jenai ho uko isa sara uko kira ko maba una nyona da ko bida kono ala ufa ka boy ho yongal la yinde la tada na hajada ila kadeta ala bo yande ngale kada boy Allahu akbar. aka do tuminan na fiu khalifa sabana wuli ki jo chagai Allahu akbar. ala ko wadde be dire Allahu akbar. na wulila Aywa. ma bugo no fede wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna na burani dabalani sirango fefe ni ala laydu tawye ma goshi ka boy Allahu akbar. minan dahay Chalo. ngo na tabe fu ka wuli muso akado ni ko do make ko do tiddo Allahu akbar. Pakistan president Aywa. na fomo ko ali buto fono shuka ke ahmadiya ka Allahu akbar. fana nyashin ahmadiya mo ka toro Aywa. ka deshi Allahu akbaru fo atlaka jen yere sama jokulu be wele sa Aywa. bi wolobla bi wolobla ni fla Aywa. o be ka ta nyonya ka Pakistan ka je ka sebembo
o ka ahmadiyaw ko sebe blagata je fa be fe silamaya kono jekulu bi wala ani fila i ka do be benaka aywa abo jekulu kule me na ta silamaya ko li kono o de ahmadiyaw yi Allahu akbar ngo bi ñoñe nge wati mi o khalifa sabana era wele alina ka delegation alina ka cew fana tara Allahu akbar ma ñera tara ke o sigile ngena yi katla ko wele ka sarawla yala ayambe wa silamaya kono jekulu bi wala ani fila aywa u bena minga aw kelen be de tay wa ahmadiyaw tay mirza nasiri itlo ba la wa Allahu ya akbar o khalifa sabana ko Allahu akbar akwa ñame Allahu akbar aya ngwele ay mami wo o deni abena neka ako yo ko benga ñame ngala kra ko wo bi wolo vlani saba ko bi wolo vlani saba ina ko kelempew ko de bala kra no fay yere ko bi wolo vlani fla beta e to kaje ala kra yo de fode ngaw ko bi wolo vlani fla ko kelemani anyi ngala me amame de anyi muhammad lame amame de Allahu akbar aw ka benga o tisa ke ngala kay koy aw ka benga o to mo hono ka kawle de Allahu akbar ala kra ko bi wolo vlani saba silamaya jekulu bina ke je kono silamaya bulo a jiri bulo mina jiri su mina bulo biolo vla ani saba Allahu akbar ko nga biolo vla flay o shina le muhammadu ka kote kilinyeti Allahu akbar bulo mina ke iya ye muhammadu ye ko mi deew nu kra du kono wa soro de do abo fafe Tando a ko do no fi bi fo wela tola fi ba fi nga fa to wela la wona mana fi nga ya ba ko fa magable na yi sigi obete ala kra ko bulo be nga jiri bulo doyu Allahu akbar ko bulo keleme woni mi wonyo abe ko ne aw bolo biolo lani flago ko kele mai ako an ganyi aya de tambo siga nga je kono Allahu akbar an che on dara Allahu akbar amal maw yani nyanye ke ura faisal pme dere o ma bengara ka ko me alka be maka Allahu akbar ala hijibi ke maka ala kira rasulullah sallallahu alaihi wasallam arabe maka du ko jogoro ma mino maka masaw o de kanga ke islamo ka khalifa ide Allahu akbar anga zeda ahmad khalifa nga bane yoy Tando ko ifa toali faisal ni mo yana dai ko dre ma bengara ka ko amade ko mi nga kula ku to daji je kono bengara o konna juwe o ka ko yoro jenni misru jenni ani alu ka nyema minu be do amade nyema minu nemni ngi kololele minye dina mi da tawadi ye bagara be ka be jigi unu ka misru jenni anu ka yoro jenni tekle Allahu akbar faisal segra kana Allahu akbar no ni so jaye mo ko bamla chirole akungula no khalfa yayi ala ko kala khalfatu ka ba tasigi du ko ta flay ko masangala ye krenye Allahu akbar ne ka du ko ka aya ko ju kedre islamo o bena ni vuinga wa faisal ye ko do akoro o mayinde Allahu akbar faisal bora saudi ala to ay pakistan nyo yoro la kana jigi arab mbawba la o nyugo ni nyanya ala abal ma de do ay kisab la kala de Allahu akbar kasi nga ko bati moru kono gona muni kara ngama nga asmana te toy akbar uya umire muni kara mungera muni kara fui fasai khalifa ngala ka bamlay ala o turo meddo kuna ala fe aw tara ka bo ja ko ta ka bla faisal kuna ngule ma ko akora koy Allahu akbar kamno kera sama jamana besumane tura toy sigi make nyonye ngable koy kada ka yado ka fonu ya bamlay njuro mame ngulula sa bitano e khalifa tura jiri mulu akbar ahmad wa khalifa wallahi sabana turai chedo Allahu akbar masaka yɛrɛ min ka tile la ni nin kɛra n'o ye Ali Buto ye ale yɛrɛ dana masa min bɛ sɔrɔsiw ka ɲɛmaaya la o don n'a fɔ o ma Diyawul Haki don dɔ la o fana na wuli ayiwa ka Ali Buto minɛ k'a k'a dulo juru la carai Allahu akbar
ka chori ka fa Allahu akbar. kay sigi fa na piya Allah. wa soro imam mahdi ga wayu do be kalbun yamutu ala kalbin Allahu akbar. kalbun niya hindu bo e biduruni fly ko ni wuli ko yi wa bi saka soro shi sa biduru fly Allahu akbar. diawle atwai ali buto saya du ka soro sam biduru ani fly Allahu akbar. ni kalbun hindu bo Allahu akbar. o ta bo do Allahu akbar. kalbun dia mutu ala kalbi Allahu akbar. kamno kira pakistan o siranna ku ni turne to chani afone ahmad ko kuma an da sala tawa an la nga ko bana ek dole ha to ali buto mi ye ni benga ka ko so bi o do e mi nguyo ka ma kanu bae general diawla ke e fonna no kadlo Allahu akbar. nango ami tap mo ahmad yo abu ka ko ngorota jira anan nga ci ko di karamo ko ala min nge ko gurata afrika cede ahmad yo mo ko gura kewala ka so am bena ku ke ma fuye ngaru ka kewala na jira kuma ko mana fe ngaru law majangala muna yin nge diawla go hey ni mi mana ta yo na bi gila da ta da karamo Allahu akbar. anaga koloshi wana boju ya ke donde Allahu akbar. sonta mi ngadlo ne amo kula Allahu akbar. ay mi ngaw ma yawa ni chama bana bwana fe Allahu akbar inni muhinun marada irahana taka Allahu akbar. ala fure wala hono akko cewo cewo no ba fe ka jashi ni doya shimo ni ala bo jashi ko doya inni muhinun marada irahana taka faisal tara ali buto tara Allahu akbar. kalba sabana Aywa. ale nana teme ala ya wele Allahu akbar. 1982 an yoru doza Pakistan kono Allahu akbar. Allahu akbar an zesa koni an zira Pakistan sami ya soro masa ya le wele Allahu akbar. mois de juillet la Allahu akbar. ala an na mois de décembre la Allahu akbar. 1982 ale fatri kado ka fo mana jugu unuzjara kogura Aywa. koni zengo ne alama deli yere ami deli yere kana so ka be fiyew ma kilinga ble amal lu ye she chama o bakana so fiyew de ami delo la ala ku tewna dugula ka kashi ka ubulo ja ka kashi ku free Allahu akbar. ala ko aywa ahmadu kashira ala fe ne Allah Allahu akbar. shufe dugu jira uye kala filke ala minga kala cara bele jele tay o gara hadrat mirza tahiru ahmadu Allahu akbar. 90 bien gane Allahu akbar. yusani bien gane shifi hati kakane kadda kuriya wabido mana Allahu akbar. ataro ka kala chaya Aywa. andona kasro ale ba kene nina do wele duna Allahu akbar. o kɛra amade jugu kɛrɛnkɛ pakistan karamɔgɔ ani karamɔgɔ ani saudiya taw o kɔni u dimina kokura k'a fɔ ala an na nin kɛ cogo di sa kuma bɛɛ b'an ni maloya mɔ Allah. u bɛ ne fɛ kelen ka nin ye kokura Allahu akbar. dakuruya kelen na o hadara mirza tahir ahmadu Allah subhanahu wa ta'ala ye amina sisile san kɛmɛ o y'a sɔrɔ o surunyana Allahu akbar. 1809 amadiya daminɛ n'o la Allahu akbar. wa madi yɛrɛ fɛ Allahu akbar. 1989 Aywa. o t'o san kɛmɛ ye ni kalifa min sigira 1982 o ni san kɛmɛ ye joli 1889 1989
ni khalifa yi o to ay sanworo ni sangame ono do ala saka ko kati ko la sa o ko ma biye kana sigi minga pma ikado diawul hakimi na le de ye président fola kadlo diawul hakiki sigi ali buto kadlo o ma général diawul hakale me fangana kramo wulla kam mangachi ni ko ni yoni ndo ni ngadda ko be cugumi ni mina pakistan be ga ahmadiya akbaru ande men gelela de opma kana to ngame koy akbaru ala oh mam zira 80 84 pati fitna wala fa bele gele fe akbaru ko fa tayri amar ka kana khudu ba ke fiu akbaru o ya sro on grado Azamla, Azamla Sabla nana. 84. Akbar. Khalifa ko abijel ke dadil bawsor la ko ay atoy ko lañi na do. Amal ma ya miri Khalifa bey. Ñina ma do bana tala. Ko ma wor Khalifa ay khatu khudba ke ko toy. Ada wara fitna kam de. Diawul hak famo jora kera ma kanap ma kadaka nabi ma kapma bi do mola kuma na han nabi sanga na kada khudu bake Allahu akbar ala ko adamna na koy ni kuma ke kotido yu tenda kana fajmi ma min no de aywa abtu ga ali sika borume akana to de shiga ke ay singa mina ka datu de akabo kana raka makorobaw ye ñoñe ke fo ma milo Mirza Tahir Ahmad sirande jorote akadanye e kabo jamana kono allo odo khalifa no ye hadrat Mirza Tahir Ahmad ko aga glay ako majana yede ni misa yade ni mi ka ka kula e ma famu o va fe ka minge o tsiko kela fo ka soro yu panchu kuna o kuma e ka bo o de kan akwa be fere ko abada e ga tabani ombe minu fa khalifa do chendo afaw bula akramo bula akbar ngale khalifa dale dum ayu lame ay labe ka Pakistan du kulutu akbar ay ko mi yamara dile do ka fa ya mine o mana panguru o kene o labole do se ka do minani kala o fe moblu fana ka bol islam gana fo teres ikado ko raw fana lamiro fana kolosh o fana o bella benedo minani fe na ahmadu khalfa ya ke chomi o makaru wa makara allah wala khairul makirin allahu akbar ni ko makya kotido allahu akbar hadra Mirza Tahir Ahmad rahimallahu ailabe allahu akbar ani mamnu nga tama nyobe o yulabe utara pangoro jugi kenana o yasro ya maradi le ka ba sebam bla bla me allahu akbar asira foto ni ya mara ka o be ka ba mana o ye foto in laje ni yero do allahu akbar ube ka bigu fe ube ka lajal ke anga to ala ko makaru Allah wala khairu makirin aya kada balti ga wadi awla hagi generally igal labe ngarawa aji mo keda kundre wala tunziruni akana to foi ni ga to ko fe aya keleke akbar generally igal labe ga chedo labe nama wallahu subhanahu wa ta'ala ga chebina de hadrat Mirza Tahir allahu akbar ala ga jitra ay labe asiraro porla menani kalaw be alera photo be yere allahu akbar ala ko wanyamina de olu keto ka tawsebe khalifa mi vatra no Nasir Ahmad yodo tawsebe khalifa nyana ma shukro nyana ma photo kro allahu akbar ay kuma sebena ka didu mode minu me aeroport yalla je chena togoy Nasir Ahmad ngani Tahir Ahmad de fute ngon ube bo nyo besa akbar uye sela Nasir Ahmad de do
Allah bana ye khalifa visa de sortie de khalifa mo ko cena ete nasir de do mi shuga du ko joro o to de sebene do yu ga sel be ga ba kana fo cena ite o mana o ye amaradi o makru Allah wala khairul makirin Allahu akbar tuna mina mirza tahir amal khalifatul masih rabi anaka cedum bana pangrula ado ala na labal kesa aye somi do ko ho ayde aw filla to de lo konte ma mina tayra deni aw e shudo to so Allahu akbar o ma fabbe kram manga isa e akna to gati ma ale de do Allahu akbar wa makar Allah wallahu khairul makirin koy baro ala ko Allah nduk ko Allah benaw ko Allah benaw o ga cheta bena koy dawla ki kep memi diga chedo memi Allahu akbar tayra amad yi dogo wa ay nyare wa ay dibila do wa ay runya buselena tamna fiya ni ala to ka ka jonyi ko nyana ma be sasa de tara ado uye ngana ma ngona me ko be abi wala ko ay ande aw ka mara ko no ble ko ay sabali hadara me tawri ahmad atara pakistan subhanallah atara jigi angleterre o ko diplomatie de ko ka lu weliga anglais ko aka kane o ko ma mineni ma minata ma nyini taw sele angleterre jamana ka aka kane Allahu akbar hale ka to ko jamana ka non go nikala ya washi abise ka to kala washi jango sele on mo Allahu akbar iki nengu ta da flaga e de general ya mulo Allahu akbar to de hadara me to asira ka so Allahu akbar na mi ga yoke general malula Allahu akbar hada mere to ahira ala ko chodi ko diawul haka akoy ya ka ta kasa masala yimalo dare ngal bi feme ko fami ndani jabtu hari bari aygi bahut bari ho gara aygi hati ako way kado wadanga wuli li fede diawul haki abini mine de isona abi mine maso abi mine Allahu akbar ni mirza tahir ahmad kanu masala o don dia dare iti toble de Allahu akbar ya amal mo Allahu akbar 1989 diawla haki wulila anaka dana maw anil amerika ni jufu ka ma kengero mbako na fo ma expert avion tigulu fio fo minunga dogo do na sega sega ni afen oke olu be o sega sega lige Allahu akbar kubuta ujala kana aywa ala ko nyeme apa mesade do ta jigini ado amen mo aywa ala itasma ke avion ne sambe Allahu akbar ya la ko generali o l'Amérique au expert yo Yahudi au expert yo campagne donc tasuma be jeni ma kele mo bo Allahu akbar hadra meda tahir abello dra ko masala ko nguna nan dela de dewlu haka be jodi bi itara de Allahu akbar ube jenna aywa dewlu haki kado ka fo sisi kuru adamani ujinna ku sisi usi de ni o ti domle nga ade mi me odo no fana ye famaye ode nana sa ko chena sisi kuru mi ndale ni sanu nyi bala ode ne fay kadaka aka sanu nyi ode sanu nyi be mina to sanu be mina ode ne fay akbar ake sanu nyi min do anyina tasuma to jenu ako ode ne fay opmana abekra fivi Allahu akbar onga fivi nyene fay ore dona sanu yibe ade koti Allahu akbar jawal hakka kullu bana tane Allahu akbar jekala limay akbar general minye president
kadlo o ale fanande na naketa nga bekra ahmad ya no fe ngu yeta kula Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. inni maka masyaallah ala be go e ga foi maje mazuru go e ga foi majo mazruru inni maka ya mazruru inni maka masyaallah Allah. alhamdulillah amal mau Aywa. wangera 1989 Allahu akbar. amanya de misia ga tohir ahmad ko ako a nyafu yede Chado. itam me ko fa ka gonde Allahu akbar. Allahu akbar. amal mau Aywa. ni me ka wala wala aw ye aw ahmad yaw khalifa ya ayatu ayatu Allahu akbar. ala ba ko fede Allahu akbar. ala tatu fi to kala o fona hayru ahmad yaw tulo ngara ko de ma wara wa Aywa. ibi rafade wala yubaddilanahum min ba'di khawfihim amna Allahu akbar. o sirangu no juro ko no mo shaba ko fa ko ba fa be ngwara dala ko ne ala bo betal ko bay mo be ka dahay जिसकी दुआ से आखिर ले को मरा था कटकर मातम पड़ा था घर घर वो मेरे यही Allahu akbar. Imam Mahdi akan dongli do edre masro lekra ngunyi ala krak ne nan ne ngunyi Allahu akbar. Imam Mahdi ko ma ko hey Muhammadu nenni on ne ngummi kun masala ni la doniya kiye da mata bede Allahu akbar. ni ma to inne ngummi ke muriye kayera kono farade ato inne mine sasa wa dimimo ala kote ni ma to abikete de endu kramo ken ma to de Allahu akbar. sasa wa bidafa Aywa. o yasro ya cari journal uni fawna sa silamo ko mo hon bisiga mo jango ko ka Mahdi de aduna ta wat foi lay bin neni abla kra doya baka ala kra muso neni Chado. wati sira ambal mo Aywa. wasro ka endu seldo seledo bodi dadila naw mi jigi chomi naw mi jigite abi do bismillah bi ta do kumbe aturo la ani do yela la aka cheso kono save mo balla katlo kame Allahu akbar. o mun wetlo kame o girna kayele utara soro ale ko nugu kon tole doyi kono farame ka nugu to o chemi nano yele la save sa utara ka ko lawa aduna ko lawa ma manye do ala ble we fa be flaka de fa nyi naka de wala mo ko ko soro akon la dona ne wonde kangar dari ato inne ngude gara murle ki kono farade Allahu akbar. ka fo ma fo tito ko fode ka ko sanza bay nyafi enu ko gara aw yala ko ko le जिसे के दुआ से आखिर ले को मरा था कटकर मातम पड़ा था घर घर वो मेरे यही है Allahu akbar. Allahu akbar. ako मेरे जामी नी ओका दुआऊ na labana kake muruye Aywa. kalle kram kono farakan wu tige tige o मेरे जा देते नी hadra मेरे जा उला मोहम्मद nga huwa akbaru fo temna ko be nyefe Allahu akbar. onge mabala ga chedo be mabala ga kodo be du hulo mi le mera di mam जैसे के दुआ से आखिर बूट मरा था गदगर मातम पड़ा था घर घर वो मेरे यही है अलबतुल मसीह सानी सालिसु ओ अलफना दो केlengadre Allahu akbar. Allahu akbar. buto Aywa. o minye selama
jɛkulu 70 ni fila kɛ ɲɔgɔn kan ko ka ahmadiyya bɔ silamɛya la o buto kelen n'o kun ye akta président ye o don ayiwa ale fana ta kɛra cogo di général Malik Kadlo Mirza jumɛn ka duwawu y'o kɛ Mirza Nasir Ahmad akbar o tɛ Mirza fila ye Mirza sabanan ye jeni ye Tahir Ahmad akbar जिसके दुआ से आखिर दिया मरा था जलकर मातम पड़ा था घर घर वो मेरे जा यही है जिसके दुआ से आखिर दिया मरा था जलकर मातम पड़ा था घर घर वो मेरे जा यही है Mirza min ka duwawu sa n'o de kɛra sababu ye ka diya fana fa nka jɛnɛ de sara dɛ o Mirza jeni ye Mirza Tahir Ahmad ne Mirza saba ye Mirza Ghulam Ahmad Mirza Nasir Ahmad Mirza Tahir Ahmad a ka bɛɛ ka duwawu ye président ɲɛmaabaw minnu ka ɲɛmaa ma dogo diɲɛ kɔnɔ k'aw jɛ ni fiɲɛ k'a sɔrɔ kanga daru ne ye Diallo hakɛ sɔrɔ 89 Ahmadiyyaw n ye Ala ka kɛw de ye général Diawle Haq c'est kunba ye expertw n'o ye américain ka maa minnu lamɛn k'a kɔlɔsi kɛrɛnkɛrɛn ni yahudiya ala ko yahudiya américain yɛrɛ wa a ye boɲɛ waati se mɛ n'a ma bɔ a kɔ a b'a minɛ dɛ maatam pada ta gargar kɔrɔ ye saya sanga sigira du bɛɛ kɔnɔ ka d'a kan n'a suguya kɛra ba du suma maatam pada ta gargar o de bɛ ka fɔ sanga kɛra n'a ka kɛra Pakistan du bɛɛ kɔnɔ président taara Ejima Ban taara maatam pada ta gargar वो मेरे जा यही है ay fara Mirza wula Mirza no jene khilafatu ko do ambal mo Ahmadiyyaw o kuma na i ka dɔ k'a fɔ Ahmadiyya san 100 ani khalifaya san 100 ani san 15 na amo de le me kalo la ni mais an gambe tile 24 na bi mun y'a to kuma kɛra ka bi ka d'a kan tile 27 in o bɛna sɔrɔ an bɛ shura kɔnɔ Allahu akbar ni mara ti ɲɛ sɔrɔ Allahu akbar ay ko hakilaji kan ka kala san o san ka adamadenw hakili jigi a ko duna tane wali bi a bɛ ta o kuma ay do an minnu bɛ bi an k'an tile an k'an yɛrɛ majigi an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye wallahi cando a ka kɛ tile 25 su in na ka d'a ka tile 27 in o b'a sɔrɔ shura baaraw ɲaminen do an bolo comme amiru yamara di ani Bamakɔ missionnaire n'o ye Bilal Sahib ye ka bɔ kuma su in na an ka ɲa ka kuma khalifaya kan Ahmadiyyaw wa ko fila kɔrɔ koyi Ahmadiyya jugu Ahmadiyya nɛnɛbaw wa ko in ye nin ye koyi maa ka ko tɛ kɛ nka ko do dɛ aw tulo t'a la o Mirza Tahir Ahmad Ala n'ale wele 2003 jugu kono ko sa ala azutra ni gele la sa do kara sa we ala on la rabu kono bi wele sa on mongo bi wele am sa ko bi wele sir ko bi wele on me ala ka ba ko mi wele ala am madina misri ko ala me ki wele kana so fiew Ahmadiyyaw kabbe ma kilinga bli ala do kara koy sange ibe ka amalo ye kata kana son لا تزال تويدي حاجة إلى خريطة دهوي ala mansur mansara dina wa khudul man khadala dina ala ko awru de khadala wa ta do awu do nga be sa yeramo dinu dina de ba awu do fe nga be amada de ga to do ne ay do ju nga be sa yeramo dinu labla koy amada o chira ka kashi kokura yani ga dugu je ala ay ala ambe mamo mi ni o kanyama ya ka bargani ka sutra bono o khalifa kala tala Abdul Wahab bin Adam Abdul Wahab bin Adam Abdul Wahab bin Adam ala ka hinana
gana o kala nganga ta minu ni ale rek mola Allahu akbar o farafin mala Allahu akbar 2003 koni Allahu akbar Allahu akbar avril kalo 2003 o kala fi gra londro Allah wi rap mala ngaminga kala no ka jama cha rabbeta kala cha rabbeta o kera hadar mirza masrur ahmad Allahu akbar Allahu akbar hadar mirza masrur ahmad hadar mirza masrur ahmad مسرور إني معك يا مسرور إني معك مسرور إني معك يا مسرور إني معك على كما أديم مهدي على بيكو على بيكو إيكا فوي ماجي على بيكو أما بيكو مسرور إني معك يا مسرور إني معك الله أكبر Allahu akbar kufara kunana Allahu akbar ala be magoy ala ni go imam mahdi de takuriya te chando masruru ino soja neni be nyaawe inni ma khaya masruru Allahu akbar ni imam mahdi ga wahyu do Allahu akbar Allahu akbar masruru koray ma naso jelo koray ak kora chugo to ina ala be nyaw ma naso ko yakunde masruru ma naso jele ko akra chugo inni ma ga ngone be nyaawe ngom jirna mo de ko agara jori bi kashimna akbar abayta tidde say la fiu inni ma ka yabutu nyemma ma diga wa ngam mata do ko atlu ma sama bina ke masruri ko fana bina khalifa ya soro ma shito do aywa he jala ka pama gele bi koro chama pati Allahu akbar ko dara kana koy o khalifa de ba mu nabi ado Allahu akbar नज़ो तो बाज़ो तेरे हम हो गए आका जिस कामों का इरादा हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम समर में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम ज़मीं में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे वो काम समा में हो फरमाए हम कर लेंगे हम कर लेंगे मसरूर इन्नी माका या मसरूर इन्नी माका मसरूर ऐसे नहीं बोलो aywa होंगरो दे दरे Allahu akbar बाया ना कहे होंगे Allahu akbar anzena mulo obeka yamara de konna ka ese ni bulo wongero de iko chukodi aywa yamara bidi fe chufe bidi fe tleve ula fe iko ngawli ka jowa kwanga tawa tranganda ka boy da kono abikadre aywa wo kam samime ho karmay ham karle Allahu akbar ika yamara abika du kulo ko kawa afo ame du kulo ko ya Allahu akbar ano kadre wo kam samandar me ho farmaye ham कर लेंगे हम कर लेंगे तेरे kwanga do ba kono de kwanga ji ko ulungu do kono kanga do koji kono kanga ko ji kono wa afo ana kadre वो काम आसमां में हो फरमाए हम कर लेंगे एक यामुरा मसरूर अहमद kwanga ta sambe wa aywa avion bay aywa kelga avion bay bizo bay afo एक यामुरा फेज में भी लबेंगे ले दे Allahu akbar कर लेंगे हम ahmadiyaw ko fla ko koy Allahu akbar alhamdulillah o ma ni Allah subhanahu wa ta'ala fe khalifa ya boya baraka ala ka demem ba no fe ya rabbi ala ka am khalifa ya subhana ami asma be aw munu gunabi no de kamo ko kira fon fe ala ba ndeme chado ini ka ahmadiya I kala no makalango ni ma ko abi soso I ka do bi dalu joga ko mi kalame fo mo ko ba fo ma ku kalame puma de la puma te ko yi ala ka demeni ndido Allahu akbar ni na obo suma de la ngana nye tlo kala ala ko ya ka yer la de ma suma ta ba kuna de chado o kuma khalifa ya kanga be ni yere majigi ani yere dimi anga nyer la de ko na be ko kede aywa
namaro ni janvao kaju khalfamo ngalungo kaju khalfamo Allahu akbar kiyamaliya kaju khalfamo ma to kaju khalfamo Allahu akbar Allahu akbar kay do angulu dabla asamu wata nyami inzona wadi khalifa barka amadi atlo bala bunde ahmad yawi aywa atlo bala Allahu akbar mati fa way blede na kada ciuma yakete ngala kele do ma kele tede Allahu akbar alhamdulillah ma dawra do ma veka hakil ji gola aywa وديني إن شاء الله تعالى أمين لم نكبا بلا جلبو إن شاء الله ملكنا أنا ملكك سلاما سلاندا كواجل كلا بلا جلبو ملكنا يا من يواجلو كت تفسرو كت سونغلو في ملكنا ملكوا بركنا كندواري الله أكبر سنغالي لكني يا أنغورا أنا من هم لامه ملو مفسرو أنا فولي باي إبراهيم ساكو ورفانا كملينغرو الله أكبر onge chawbe dere Allahu akbar bawa kante ka fulbe aywa fofana sama kani ko fana kala kala dutiyawa jitumu sanama fulbe inshallah wala ken do fana bo ko ya fana bangoni fana chedo koy Ibrahim fana ba no ina bi chew bo askle to koy mashallah anga fulbe be amami no andamino missionnaire minu nu be ko dugula radio be nani radio to yorba de beta to mo abeni jadi radio technicien anu de mo anga fulbe bele jele alhamdulillah hal ma wara mo baraka radio la mini ahmadia yerawte chalo da to be che ado yo ko da toro mi fu mam be fa mama do ayo do yo ko ay hange abi fu koy ahmadia baraka ya do ta porta ani che anga fuli bay do dran ba inshallah anga fuli mali aduna ba jekulu bela jelenye imama ho conseil o o leader fedo akora fefe be anga fuli ben bela jele albi alaka balkishi amin kabo maldew nyoru ko ke ko taw toromo amin maldew ngane jugu tale o toro maldew ko kundangelo o toro afama juwa kokelen o toro anyuma juwa kokelen o toro Allahu akbar mbebe segi jamana mo chalo da an facebook ka binu ga ku yere ke jamana ret ku ye facebook ka mali res segere mi manga fo min manga ko duguti so wala ma fama kunda ka to o bebe la fe ka falire fi pa be ka febe da ka daga la ka shi ka bonu be toro ni be wal chora jamana mo chalo da ka jamana febe ka daiti waliti Allahu akbar o mandala limata gulo mala tafalu ma bannani don ba bannani fama bannani ko jado na fota wala jamana fama o fana nani ala ka maliki ka ba malde ju toro ni ko wala Allahu akbar ay ne ngu mena doni lisanu ga asadu ga de maduna ko ti ine ika wara bayde ni abla bi dunde mallu na ma chodo anda be ni ka ko ide dafa jamana shite mi me aka ka famo do mi aka ka do ko doya Allahu akbar ni malite anda fa jamana shi aya laje burkina abi famo neni me abi don ba neni me abi don ba lebu me wa kata don ba ka lebu yi fa ka so ko bo wala ma fo ko ka ko bo malde bi nge malde de bi dame bana horya bana Allahu akbar malya bana chapurchane gawleya wolo soya o de sanga willa allo bekara wolo soy ay mal to ci pew Allahu akbar kun war kaf say burgina kaf say senegal kaf say ngene kaf say Allahu akbar ni me famo na don bo be atina fo la hala do ti nyangu golo ngolu ka don bo sutra yu ka famo sutra ko dade on ne ko anda ka di atani on ne mal lebu aywa chorwa me do golo jogoro ka ya famo cena on ne bulu akbar ma alami ne de ya famo ma ni nay fe ya famo malimo allo kananga fo takunda on ke takunda ki bi andashi on inshallah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh alhamdulillah summa alhamdulillah nin tunye anye kunafunu kene kan min ye an ka karamɔgɔ ye a Sheikh Umaru Muazu Kulubali dakuɲɛw lasira fɛn caman ma su in na inshallah maa caman ye wasa sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u tulo bɛ an kana jamana wɛrɛw la a n'a radio wɛrɛw la région kɔnɔ nin waati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye
amena nɛgɛjuru labila waati tɔni bɛ se ka maa damadɔ ta nɛgɛjuru sira fɛ. nɛgɛjuru labilalen bɛ nin waati na 20 80 12 39 20 80 12 39 o dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayang kene asino. Allahu akbar. Wala ayang kene. Jara. Jara to gini maso. Jara. No, angkene re. Inshallah. Wanam tani min na da tara. Alhamdulillah. Allah ya ali bala ka kene to angoro. Mina mi. Ka kene to angoro. La ka ni no cha. Allah ka ko to. Jara. Allah. An baraji. Ma kulwani kiri. Alhamdulillah. Ba. Jara baraji. Nin waati na min ye nɛgɛjuru ye a labilalen bɛ bonya ani karama 20 80 12 39 20 80 12 39 o dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Nɛgɛjuru a labilalen don 20 80 12 39 o dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nɛgɛjuru a ma sira sɔrɔ. nɛgɛjuru halisa a labilalen don bonya ani karama 20 80 12 39 20 80 12 39 tɛ don 20 80 12 39 bonya ani karama nin waati in na ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A wele kɛ ka bɔ min? Badugu Nafaji. Bismillah fadal. Mashallah. Alhamdulillah. Aw karama muazu. A kana no ga ki lafiya. Allahu akbar. Amma do ka ala ka kene amme angoro. Amin. Ala ka sijan kena dawo. Amin. La nga jona kolosu. Amin. An baraji. Jazakumullah. Kam Badugu Nafaji ka bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. Ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la 20 80 12 39 mugan 80 20 80 12 39 mugan 80 10 ani 2 30 ani 8 30 ani 9 nɛgɛjuru a labilalen bɛ mugan 80 10 ani 2 30 ani 9 ni waati in na 20 80 12 39 ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Telefon tigɛra. Nɛgɛjuru halisa a labilalen bɛ bonya ni karama ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Ka wele kɛ ka bɔ min? Ngaba kɔrɔ bismillah fadal. Alhamdulillah. Amin. Amin. Inshallah. Ni ala sɔnna ma dɔw kɛ. Baraji Mali kɔrɔnfɛla tilebi o an ka dɔw b'a bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnya bolo fɔ min da ka i y'o yɔrɔ fɔ ne inshallah an b'an nama ka inshallah la ala ka bɔda d'a ma ala ka lafiya ala kana bɛn inshallah ala ka kisi kɛ ani baraji. Jazakumullah. Min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen bɛ minnu bɛ région kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan 20 80 12 39 mugan 80 ani 12 30 ani 9 ni waati in na 20 80 12 39 mugan 80 10 ani 2 30 ani 9 nɛgɛjuru a labilalen bɛ bonya ani karama ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nɛgɛjuru ma sabati fina kosɛbɛ dɛ. Réseau yɛrɛ tile fila nin na réseau ka ko ka gɛlɛn.
min ye nɛgɛjuru halisa labilalen don inshallah bonya ni karama 20 92 39 20 92 39 mugan bi seegin tan ani fila bi saba ani kɔnɔntɔn mugan bi seegin tan ani fila bi saba ani kɔnɔntɔn radio Rabwa FM 102.8 nɛgɛjuru halisa a labilalen don bonya ni karama 20 92 39 ayiwa ko dɔw nɛgɛjuru la assalamu alaikum wa alaikum salam wa alaikum salam wa alaikum salam isamla ko an lo bala ka kuma fɔ yalla ni min donna ka ban i b'i ka kunnafoni lase min bɔra nɛgɛjuru la sisan ale ka kuma tun b'a ka mɛn an fɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum salamu alaikum alo bisimila fadal wa alaikum salam alhamdulillah bisimila bon anw kɔni anw ma kalan anw kɔni ye diinɛ kanu kosɛbɛ n'an ni kun n'an dusukun bɛɛ ye bon ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min k'aw la ne kɔni b'aw lamɛn wagati bɛɛ fɛngɛ ni wagati bɛɛ ka wele ka bɔ min Sikaso alhamdulillah Lasana Sidi ka bɔ Sikaso alhamdulillah ne tɛ taabolo dɔn mais kɔni bɛ an kuntigi Mahamadu kisi nɛɛma b'a ma dalu duman bɛ mɔgɔ tɔw bolo minnu b'a fɔ Madi mana fɔlɔ dalu ye dalu juman ye ayiwa an bɛ fɛ k'o dɔn ayiwa n'i y'a fɔ ko fɛn ye tiɲɛ ye dalu de b'i bolo n'i y'a fɔ nkalon don dalu kan ka kɛ i bolo dɛ ayiwa voilà donc an bɛ fɛ k'o dalu dɔn u bɛ k'a fɔ Gula Mamadu tɛ Madi ye kun min na an bɛ fɛ k'o dalu de dɔn ayiwa salamu alaikum ɲininkali gɛlɛn jazakumullah alhamdulillah an bɛ an balimakɛ fɔ ka bɔ Sikaso a ye ɲininkali min kɛ a bɛɛ y'a mɛn tiɲɛ don ɲininkali a kɛra a kɛyɔrɔ la ayiwa a kɛra a kɛ kuma fɛ nka a kan ka kɛ yɔrɔ min a ma kɛ yen de ka d'a kan minnu kan ka ɲininka nin na o ye minnu ko Mirza Ghulam Ahmad Taye ayiwa u tɛna don yala dalu min b'o bolo la o tumana an b'a ɲini olu fɛ dɔ ka telefɔni ta k'a fɔ o kɔni tɛ ale ye ɲininkali min kɛ ɲininkali kan ka kɛ fasi ka d'a kan diɲɛ bɛ yɔrɔ min ani kuma minnu fɔra ani lahala minnu bɛ yan n'an ye fɛn minnu dada ɲɔgɔn kan sisan bɛɛ kan ka maa sɔn hakili la k'a fɔ jɔn ko a la a Mirza Ghulam Ahmadu ko in n kala b'a la dɛ nka o n'a ta bɛ e min ko a ta ye ko a ta ye o dalilu o ye min ye ale b'o de ɲini sa o tuma an n'ale bɛ jɛ k'o ɲininkali de kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ko Mirza Ghulam Ahmad Taye olu la k'an bɛ Sikaso bɛɛ lajɛlen fo jazakumullah min ye nɛgɛjuru ye halisa a labilalen bɛ ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu alaikum wa alaikum salam Dawuda Kulubali ka bɔ Jɔrɔni baara la masha Allah bisimila fadal masha Allah a ka émission taabolo ka ɲi alhamdulillah vraiment an yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko Madi yɛrɛ ka saya ko a y'a san kɛmɛ ni san 15 sɔrɔ alhamdulillah donc a ye kuma caman fɔ sinon an yɛrɛ kɛ ka faamu caman sɔrɔ an minnu b'o fɔlɔ Ahmadiyya la alhamdulillah an ta fan dɔ de fɔ an y'a faamu dɔɔnin inshallah an bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi amin Ala ka Mansur Ala ka mangoro k'a dɔgɔnin don ka bɔ Jɔrɔni bara Tayɛri n y'a faamu tulo b'a la o b'a fɔ a kɛra ko n famana ma kojugu inshallah halisa Ala ka jama to Ala ka baaraw kɛ ami jazakumullah o don Kante kɛnɛba fɛ cɛkɔrɔba fɛ ni dɔ kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye a y'i ka foli fɔ inshallah Allahu akbar an b'a fɔ an balimaw ye tiɲɛ don fɔ Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ ɲɛda yɛlɛ u bɛ se k'a ka tiɲɛtigiya jira nka o n'a ta bɛɛ ale ka ɲɛnamaya kɛra dɔw cɛla ye olu ko foyi tɛ yatimɛdennin kɔ o kuma ka ban Ala ka maa dɔ la ni kɔnɔnata ye walima i ka yeta o kɔni fo ka taa dugukolo min kɛ o t'i ban o kama n b'a fɔ an balimakɛ Sikaso ka ɲɛ o kana bara Ala k'a fɔ mɔgɔ dɔw ko Mirza Ghulam Ahmad Taye o yɛrɛ diɲɛ taa cogo de ye o kɔni maa kun man ka ban Muhamadu la nka yɛrɛ wolo yɔrɔ min na ka mɔ ye a ɲɛnama bɛ kɛ olu dɔw bana la piyan fo a ka jugu ye hali bi o k'a tɛ
o kuma na ma seto la an bɛ dugawu kɛ o tigilamaw ye hali bi ala ka fama ɲuman d'a ma ka dugawu k'an balimakɛ fana ye hali bi a ka dakurinya ye a bɛ fɛn min jira o dɔnnen don o kuma an n'ale bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ a maaw ye o kuma na a bɛ n'a fɔ waati sɛbɛkɔrɔ taara 23 heures o sera ka ban koyi o kuma na an bɛ dakurinya laban hali bi o ye dugawu ɲini ye bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Mali ye minnu bɛ a dayiru samanin na bi u ka ŋaniyaw n'u ka kɛwalew ni fɔtaw ala k'o bɛɛ fɛn ma Mali bi bɔ fɛn min na a ka dingɛ in kɔnɔ o na an yɛrɛw de y'an yɛrɛ coro wa hali bi an bɛ k'an yɛrɛ coro ka taa ka labilali kɛra kojugu bandanbilaya karafentanya o ɲɔ ɲɛna Mali kɔnɔ kojugu donc hali faama min ko k'i bɛ dilali kɛ bandanbilaya in ni karafentanya in a bɛ sin k'i ka ɲuman ani ka baara min kan ka taa ɲɛfɛ a b'o bɛɛ segin kɔ fo faamaw k'u hakili t'o la a ka dɔn faama bɛ jamana kɔnɔ de nka ka bɛɛ bila ten min ka di ye k'o fɔ min ka di ye k'o kɛ i yɛrɛ ka jamana b'i nɛni wali jamana faamaw b'i nɛni la an kɔni tɛ t'o la fiyewu ko ɲɛ bɛ sɔrɔ Maliko la f'a ka hakili t'o la n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a bɛ k'an bɛɛ de la koyi labilali kɛra kojugu sɔrɔ ni ɲare hakili to ɲare na ka denmisɛnw dɛmɛ faso labilala kojugu darama ni ɲare taara ala ka hinɛ na e de bɛ yen bi wa dɔnni b'i kun a babila b'i kun wa ala don i tɛ se ka cɛ ka bɔ a kɔrɔ i ma ɲini ni wari ye i komi a tɔgɔ ye di tɔgɔ ye président ɲini ni wari ye cogo min a ma ɲini ni fanga fana y'i fɛ ni marifa ye ni biɲɛ ye ala ka don dalen de dugu wa ala ko n'a y'o don saga da i kun a b'i dɛmɛ a la ɔ e ka sɛbɛya ani ka kuma o de bɛ se ka faso in bɔ dingɛ caman kɔnɔ wa a bɛ se ka denmisɛnw bɔ kɔnɔba caman kɔnɔ nka n'i y'i da de faso tɛ yen fɔlɔ dɛ a tɛ yen dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ dugawu kɛ minnu ni tora Maliko la n'o y'an faw n'an mɔkɛw ye ala k'u dayɔrɔ suma ka ɲini ala fɛ a y'anw minnu kɔni bɛ Mali kɔnɔ bi la hawla wala quwwata illa billahi an man ɲi kumakan man ɲi kɛwale man ɲi a karamɔgɔ a faamaw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kunbɛn jijugu kɔrɔ ka taa ɲɛ wa e don wa karamɔgɔ ni faamaw o tuma n'o kɛra ka ban ala ko wa jamana ta tiɲɛna koyi faamaw ni karamɔgɔw aw bɛ diɲɛ ɲini na aw bɛ nafolo ɲini na aw bɛ tɔgɔ ɲini na o jamana tɛ se ka jɔ fiyewu ala kuma e de ye falen masa ye falen d'a ma yɛlɛma d'a ma yɛlɛma ɲuman min bɛ se ka faso jɔ ka jamana jɔ o se de bɛ ala ye wa an ye de deli bi jahi nabi musa sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh salam alhamdulillah summa alhamdulillah nin tun ye an ye kɛnɛ kan su in na inshallah ta'ala min ye an ka karamɔgɔkɛ a Sheikh Umaru Muazu Kulubali ni maa min mako b'a la a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33 walama 66 76 08 21 76 30 27 33 n'a ye wele kɛ inshallah ta'ala ni karamɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye an ka karamɔgɔkɛ nin waati in na ka bɔ Cɔribugu la n'o ye Togola ye ale bɛ an bolo kɔrɔ nin waati in na tun bɛ kumaso kɔnɔ dakurunya 2 foli an bɛn'o d'a ma inshallah fadol alhamdulillah rabbil alamin n bɛɛ lajɛlen fo i ka lamɛnni ka cɛsiri la alhamdulillah ka studio yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw fo nin waati in na radio so Arabu FM kɔnɔ yan nɔ ka animateurs bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na alhamdulillah o kɔfɛ ka dugawu kɛ an ka karamɔgɔkɛ ye Siribe ani e yɛrɛ alhamdulillah n bɛ ka kumaw latɛmɛ ka jaabiw nɔgɔya ale ma inshallah o la an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fo ka foli lase bɛɛ lamɛnkɛ jɛkulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma auditeur kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛnciw ka lamɛnni na inshallah an bɛ dugawu kɛ jamatu yɛrɛ ye ni jamatu dɛrisɔnba n'o ye amiru ye n bɛ dugawu k'a ye baara min ni a bɛ ka taa ɲɛfɛ ala ka dɔ fara ɲɛtaw kan a ma ɲini ala fɛ diinɛ ye ala ka sabati Mahdi nana nɔrɔ min ni kama n'o de ala kɛra ka dakurunya ye ni o kalifa sugu fɔla bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa bɛɛ y'a mɛn ma ɲini ala fɛ ala ka barika don diinɛ in na diinɛ in ala k'an ka kɛbaa ye ala k'an ka cɛsirikɛbaa ye ala ka barika don a la ala k'an sabali la an bɛ dugawu k'an ka jamana fana ye ala ka jamana lafiya an ka karamɔgɔkɛbaa ne Sheikh Umaru Muazu Kulubali ala k'a mɛn an kɔrɔ ka kɛnɛw sabati an n'a ye ala ka bɛnw sabati ala ka hinɛ ka tabaw la ala k'u dayɔrɔ suma ala k'an magow dilan ala ka kɛnɛw sabati kira kanu kosɔn masilimadu bonya kosɔn sɔli ala rasulillah salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu
nin tun ye tola a ye yɔrɔ caman kɛ an ka mara ninnu kɔnɔ an dɔnbaa ba don an ka foli ba ye kosɛbɛ an bɛ Sikaso mara bɛɛ lajɛlen fɔ ale tɔgɔ la min ye MTA maaw ye u tun bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'u ye radio caman kun sɔgɔlen bɛ yan na bi an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ u ka cɛsiri la nin waati in na inshallah taala nin tun ye an ye kalifaya o kunnafoni kɛnɛ kan an ka karamɔgɔ Sheikh Umaru Muazu Kulubali ka fara radio caman kan bi su in na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an ka Imam Usman Jalo an ka foli ba ye nin waati in na Arazel la alimami ba don maa cɛsirilen don kosɛbɛ an ka foli ba ye o kɔfɛ min ye Alassane Sidibe a n'a furumuso Haya Kɔti an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na an ka kiiritigilamaw an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ u ka baara ɲumanw na kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna min ye Maître Cɛsolo an ka foli b'a ye nin waati in na Imam Hippodrome Cheikhna Tunkara an ka foli bɛ a ye nin waati in na inshallah taala Pujugu an ka foli bɛ a ye nin waati in na ka cɛsiri ba la Abdoulaye Cissé Bangoni Zɛngɛrɛkɔrɔbugu Worofana an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye o kuma na bi ta an b'a ɲɔngiriya ni maa minnu ma ko b'an na a bɛ se ka wele kɛ 76 66 64 96 11 walama 77 86 60 18 53 n'a ye wele kɛ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ Zayana bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Ganadugu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na kuma bara o tun y'a balimakɛ Abubakari Sidibe nɛgɛw karafe o tun ye Sidiki Kamate bi ta an b'a ɲɔngiri an b'a fɔ wa akhiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin